an balimaw ani ɲantuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Menaka ni ale bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la an ka finitigiw ni bamacijugu dɔw karila ɲɔgɔn na alamisa tɛmɛnen o ko ninnu kɔni kɔfɛ kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko an ka finitigi fila olu nin tora a la maa kelen o jogina ani maa kelen kɔni o fana tununa hali an m'a dɔn ko ni ale kɔni a bolila de ni walima ni a bɛ bamacijugu de bolo o tɛmɛnen kɔ bɔ yen fɛnɛ an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko bamacijugu kɔni u sera ka taa ni mobili kelen ye min ye an ka finitigiw ka mobili ye nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye san nata jamana ɲɛmasigi min kan ka k'an ka jamana kɔnɔ cɛbaw kɔni u bɛ k'u kan bɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan min ye Kalifa Sanogo ye ni ale ye Sikaso maire ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale bɛna kɛ Adama ka cɛ a ka d'ale ye ale ka kɛ Adama ka cɛbɔ ye maa ba caman kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen Sikaso dɔlɔntanso la ni olu taara yira k'a fɔ kɔni olu bɛ fɛ Kalifa Sanogo ko ale kɔni ka kɛ Adama ka cɛbɔ ye Kalifa Sanogo kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sɔnn'o ma nka k'ale tɛ se k'a ka jaabi laban di fo ni ale ka parti ni o ye Adama ye ni a y'a ka cɛbɔ koɲɛw bɛɛ ɲɛnabɔ waati min na ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a ni ce aw ka kulomajɔ la